Alhamdulillah, suma alhamdulillah. Bal maslamana sila horan kanaka no grebka faida. Nanga faida dam naman sizina solin mai no Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Maqul wal qatim lima sabaqa nasr al-haqq wal haqq wal hadi ila siratal mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim. Angle gan sizina solin mai ko fa ami foli billah anga sawoni ma mono bana fawe. Ana baragan nyogo no zikr blisi jama belajile. Mala sona amina danga na fo kono mo ba doni muni amogo kuna ga bos na wala sona ko mumbe jena tige doni de ya fam di mundo to de don ala sona amina baga doni kurun dodi balma ga balamsu kan sigi ki bulu de siga ko karam ko yan toro mo daga de bitoro ani imma wuli ka jo ni wuli ka jo ka chala fe ko be ti chen ko ba fana se ka ke ngalo imo o je ko ni ba ke jije ki ngana de nyafolo ngana ndi ko bai kana ko jugu mirini mo yi toujours kuma ma fi yera mo kana fo dese kama ko ne tikeni parce que toujours mo de ko kun fa kun de be ni o fo nana amina bena o ni makai o tikam mo la bile do tala no yi o ti ibang bonno o ye era ka da jugu yade ala kan sababa be amna baga la trude do di surako kunga surako jumende do nala sona ma jina tike ferkelendo bi betil la trude dabaye ani beninke mbalmage mbalmamsu afo ko lamin dawde adimo ni hore ayni majigi wanya ke fone magula ka chala fe ibe ala jo li ika kula ibina jumende ke ibina adama de ta ni do ka mo ko grasika sodi na le rewi pour wulu vladi nga be folani kilindi bi kilinga ka fla su gorama sabako duguma o ni adama chu chugule ba ci juli ba ci keme ani fla o kofe i sura kana tondigi gariya do akono o tondigi gariya re bi ci chugo jume o bi ci ibi kilindige ka flage ka labani kilingile su gorama flai ibi adama bunya ka tondigi gariya do akono ba ci keme ni fla no ci sambal mage mbalom so ibi na mugani ye chei ibi jija ibi ndebe di sabanyini debe di saba ibi na shin kila flai ya famu ibi doge ka debe tubi inika dema ba dum ato debe kulun shishi ika ke nashi na ika parfum kala na ka di chefini doni muso fini doni shishi ka kala aka chala fe be baram ga sababu ko nana ni chami wili ka barala muso bi wili mana ga jinya bara ke bai o mo bi sorali ke cheni muso ka bara de la o jinya bara nalan kira sona baji maja chukumina ika soro ko ni atna nyongri bon ni yo muso ku ibe debe dinan dini ya famu afoli na ku kuma ko la chukumina ba ko ke chukula o ye barambe la trudendo na be grasika sania kata ika ketamo ma fo mo shinya na ko ni yake ika babara mo ko ibi war soro sono ya famu adama dini fa fa kala chen iba kedi ika lama na wali de la ibi soro la parce que ambo do don de kono bon la trudin fila kwani grasika sodi ani na flo sodi ulubi jaga baramge ndebela o bi grasika fila ko di mo se ka ta chugomina iki nafa bon ko fe ku ne o bara gelala mo mbulu toujours ami grasika nyin de la comme na jiriden saba de fo jiriden saba mundo na adama de ni yake ika grasika ko la ibi ala jore o fala mi o bi jirido wuli ko karkar blema ibo den flani ni kamande susu den flani ni ka susun fin den flani no be jiride woro de mo jigla misa de be la jigla de tikelen de ka soro ko la malma ge malamso ni den woro ni ya den woro ni sisa ebina kuma jumende fala ebina dalaka mun ida dalaka jumendo ka soro ko iba ni ala de fe jonti si ala de si ya famu ibi jija ika ko woro soro la kile saba kono ni ka grasika ko bon ni kila la fura nyaga ni ibi ta fili sira fila bi me woro muna ibi ta fili ibi soro kana chef anglais ta ibo saraka no saraka ibo kaki farbe joshi ibi to ci sira fila ku me woro la balma ga mana ga jinya ko soro ko kunga eri woro kile woro de bi bolo ala bina hina do dimo ika katala ibi saka bo dinga kono inika dima tugumna parce que senga makagu bo jiri de woro fana amoda trabu deninka parce que toujours mo de fo donne wona ami kuma fena fembe nala yi wasam kan ande la kam korobo o kofe
ni o galala mɔgɔ min bolo n'ala sɔnna k'an bɛna dɔnkilini dɔ fana fɔ o dɔnkilini o bɛ kɛ jumɛn de la kuranɛ haya don kuranɛ sura don balimakɛ n balimamuso n'i wulila sɔgɔmada fɛ daji fɔlɔ a k'i kini bolo la i ka suratuli kilasi kala la siɲɛ 7 ani ka gɛrɛsɛgɛ ko i k'i jija i k'a mun ɲɛ na i ka wuli i ka sɔrɔ k'i ko ka ca ala fɛ cɛ o cɛ muso o muso ni diminɛw na ni daji ni kuranɛ bɛ se ka mɔgɔ dilan adamaden Lamine Dawo t'a fɔ k'a bɛ tan dɛ e yɛrɛ de b'a fɔ parce que dɔnni nasuguya ka ca wa dɔnni bɔfan ka ca toujours n b'o de fɔ dɔnnibaa kuma ni majigi ye ni mɔgɔ ye kuma ni ala ka hakɛ ye parce que toujours sababu de bɛ ɲini dɔ dɔɔni fo ka t'i kɛ ko dɔ ye n tɛ mɔgɔ si tɛ wari tile i ka so ne kɛla dɔnnibaa ye k'e kulela ko nin bɛ n bolo nin bɛ n bolo o b'a sɔrɔ dɔw bɛ yɛrɛ dɔnni ko kuma tɛ se ka fɔ olu ɲɛna fɛn bɛɛ b'olu bolo dɔnni ani gɛrɛsɛgɛ ninnu tɛ kelen mɔgɔ y'a fila bila ɲɔgɔn kan i mana kɛ dɔnnibaa ye cogo o cogo i ka baara kɛta n'a mɔgɔ ma n'i bolo minnu sɔrɔ bɛ minnu na n balimakɛ a laban i ka nasɔngɔ i t'a sɔrɔ dɛ k'a fɔ e ye dɔnnibaa ye k'e tɛ dɛsɛ wari la o ye nkalon de ye i tɛ wari dilanla ye o diɲɛlatigɛ ko kan an ka wuli an ka sɛbɛ ko kɛ an ka ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn sɔgɔbɛli dabila ko la gɛlɛya o gɛlɛya de bɛ kɛ adamaden kan o bɛɛ ye dajuguya ka fara ŋana juguya kan parce que ala yɛrɛ y'o fɔ i b'a ye o ka ca yɔrɔ o yɔrɔ la ale ka nɛɛma a t'a jigi ye toujours n y'o de fɔ n'i ye mɔgɔ ye fili la dɔnnibaa ko t'o la kunfi ko t'o la yanni ka bɔ k'i k'a buruja a wele telefɔni na ou bien ka s'a ma parce que ala ko o tɛ se ka bila quoi ala ko de bɛ mɔgɔ dɛmɛ i ka ko caman na quoi dɔ ladili yɛrɛ sira ɲuman kan o baraji ka bon ka tɛmɛ i ka dɔ hiji nka n'i y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ faamuyali kɛ i b'a ye a kuma b'a miiri janya parce que ala ko an yɛrɛ dama ka hakɛ o de ka jugu ale ɲɛna n tɛ n'a danna an n'ale ala hakɛ ma ale yafa ka di jɔn ma i y'a faamu nka n'i ye mɔgɔ ka hakɛ ta ala se ka mɔgɔ ta minɛ ka di mɔgɔ ma dɛ parce que o fana o man d'ale ala taala ye toujours an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka jamana in ala ka basigi don a kɔnɔ ala k'an kan bɛɛ kelen ma mun ni ala ta bɛ taa kɔfɛ n'ala sɔnna ma an kɛlen ka taama dɔ boloda taama jumɛn don farafinna dugu 3 an kun y'a kuma fɔ an kɔni bɛ fɛ yanni san ka yɛlɛma ala t'a ka ko ye n'ala ma baasi k'an na an kun bɛ sɛnɛgaliyɛnw kan ani burukinabenw ani laginɛ n'ala ni kira sɔnna ma an kɛlen k'o don an ka projet la o mun ye mɔgɔ minnu b'an ka feere kɛ an ka se ka taa bɔ yen hali n'a kɛla 10 jours ye parce que diɲɛlatigɛ ye ko dɔ de ye dugu min bɛ yen n'a bɛ sami mɔ karamɔgɔya t'a to k'i b'i yɛrɛ bonya parce que an bɛɛ de ye kelen ala yɛrɛ y'o fɔ silamɛ bɛɛ de ye kelen wa adamadenw an bɛɛ de ye kelen baara kɛtɔ la parce que an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kow de la kɔnɔna na n'ala sɔnna ma an ka duguba damadamani bɛ yen bololabagi ani relation nation kɔni toujours n y'a fɔ a bɛ yen i y'a faamu n'o ye Espagne ani Faransi ani Burkina ani Ivoire i y'a faamu n'ala sɔnna ma bololabagi sera nin duguba 4 bɛɛ la ni ala ka yamaruya ani mɔgɔw ka fɛn n'o ka jija ye n'ala sɔnna ma ka bɔ k'o da bɛɛ kulo kan ni mɔgɔ bɛ lamini ka fɛn fɛn na a bɛ dugu f'a da la a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ b'a la n'i kumana n'an bɛnn'a kan a ma se e ka wuli bilen k'i bɛ avion ta a ma se bilen k'i bɛ wuli k'i bɛ tile 3 boli ni tile 4 boli kɛ ni numéro dil'i ma fɛn b'i lasɔrɔ n'a y'i lasɔrɔ a ka ca ala fɛ a bɛ kɛ cogo min na o bɛ f'i ɲɛna n'i y'a k'a kɛ cogo fana na i bɛ ala fo a ka baara ɲuman na toujours o kɔfɛ groupe ko in halisa a b'a nɔ groupe ko in ma dabila quoi i y'a faamu ni mɔgɔ n'i bɛ fɛ k'i ajouter an ka groupe la parce que photo kirikara ti c'a kɔnɔ formation ti ta yɔrɔ la ka c'a kɔnɔ e ni ala cɛ e mago bɛ mun na hami fara gami kan ni hami don i b'a lajɛ kuma min don n'a bɛ se ka fɔ jama cɛ la n'a ti i yɛrɛ lebu i b'a question di n'a se ka fɔ jama na k'a bɛ na ni lebuli ye i bɛ n ta privé la n ka dɔnko kɔni ye mun ye n b'o fɔ a la i y'a faamu ni mɔgɔ ni mago bɛ i ka yɛlɛ groupe in kan an kɛlen ka a sɔngɔ nɔgɔya k'a sababu kɛ an y'ale kɛ 1000 parce que toujours ne ka fɛn bɛ daminɛ fɛnw sigiyɔrɔma 5 de la n'i kɔni bɛ fɛ ka yɛlɛ groupe kan i bɛ se ka whatsapp bila 73 39 19 06 n'ala sɔnna a ma i kan ka ajouter cogo min na o bɛ f'i ɲɛna i kan ka wari sara cogo min na o bɛ f'i ɲɛna
toujours mɔgɔ minnu bɛ groupe kan ou bien mɔgɔ minnu bɛna o ladilikan an k'an janto la parce que mɔgɔ de bɛ groupe kɔnɔ n'i filila ale b'i corriger bon a kana bɛn n'i ka fili ye k'i bɛ tila ka dimi parce que an farala ɲɔgɔn kan an ka se ka bɛn kelen ma an ma fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn lebu la an ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn sɔsɔ dantɛmɛ ko dɔ la quoi dakunɛ damadamani de tun bɛ Garibukɛ bolo ka da abonné kulo bɛɛ lajɛlen kan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.